لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Je cherche la protection d'Allah contre le Satan, le maudit, au nom d'Allah, le gracieux, le miséricordieux. Béni est celui qui a fait des constellations dans le ciel et y a placé un soleil et une lune qui sont lumineux. Et c'est lui qui a fait la nuit et le jour, l'un succédant à l'autre, pour celui qui veut se souvenir ou veut être reconnaissant. Et les serviteurs du Dieu gracieux sont ceux qui marchent sur la terre humblement. Et lorsque les ignorants s'adressent à eux, ils disent paix. Et qui passent la nuit prosternés et debout devant leur Seigneur. Et qui disent, notre Seigneur, détourne de nous le châtiment de l'enfer, car ce châtiment est vraiment un tourment affreux. Surat al-Furqan, chapitre 25, des versets 62 à verset 66. Ametanga ina Allah subhanahu wa ta'ala fara bo shetana to rama minga la fara bon kanye. Madam nal gani ala to gane ma la walen tigi hina karangara len tigi. Masa barka ala. Masa minye blalike sangolo la sobola. Aklala ka blalike kle la anin kalo la otmakulu ke yelonye. Ale de yeshu dan kakla ka kle fanada ku ke ka nyongo fongo nyongo ya maye mamini amako bala ka hakli jigi soro walma ka ke barka da baye nema labole masaka jon ulu bitama dugolo sanfani yira majigi ye wa ni kodon balu ye ukuma nyongo ya ube ujabi ko kishi olu de mauye munu be ni ube shuke uten turule
ani u jɔlen u dabama ye olu de fana ye maaw ye minnu b'a fɔ anw ma jɛngɛli kɛ ka bɔ anw ma jahanama ɲangata la ka d'a kan jahanama ɲangata ye min ni a dimi ka bon nin tala ka bɔ suratul furqan kɔnɔna na kuranɛ sura 25 na k'a daminɛ aya 62 ka taa bila aya 66 la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah.